An balimaw ni ɲankuma bi kibaran b'an bolo kala sa ma o de ko baarabila dɔ kɔni bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ janvier kalo nata la kibara minnu sera ma olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko baarakɛlaw ka hakɛ ɲini jɛkuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ fɔ ma ko union nationale des travailleurs du Mali UNTM ni hakɛ ɲini jɛkulu fitinin caman kɔni bɛ o kɔnɔna na olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko bɛna baarabila dɔ kɔni daminɛ janvier kalo tile 9 fo ka taa bila tile 11 kɔni na ayiwa kibara minnu sera ma ni hokumu kɔnɔna na olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ninnu ka laɲini kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ayiwa u y'a jira k'a fɔ kɔni ko n'i y'a ta ka lajɛ bɛnkan kɔrɔlen dɔ bɛ olu ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛnkan ninnu kɔni taara kabini san 2014 ayiwa u y'a jira k'a fɔ kɔni ko n'i y'a ta ka lajɛ ko olu kɔni tɛ ka lawaleya ayiwa olu kɔni sago la ko ka d'a kan kabini o waati la fo sisan yɔrɔ caman kɔni bɛ yen o kɔni o kumaw yɛrɛ kɔni o tɛ ka kɛ ayiwa an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ni hakɛ ɲini jɛkuluba in ye ayiwa olu ɲɛmaaw kɔni ye ayiwa laɲini minnu kɛ jamana kɔni fɛ u bɛ taa fo 12 jate kɔni na nka an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko bakuruba la ayiwa min yɛrɛ ye ayiwa fonction publique baarakɛlaw ye cogo min na olu ka sara kɛcogo ko bɛ falen ayiwa n'u y'o yɛrɛ bɔra ye min yɛrɛ ye ayiwa denmisɛnninw ye ni olu ye jeunes ye ko cogo min na baara kɔni o bɛ di olu ma ayiwa k'u ka politiki dɔ bila sen kan ni o ye fɛɛrɛ ye jamana ɲɛmaaw fɛ cogo min na u bɛ se ka nin maakɔfɔlen ninnu kɔni ta ka caya jamana kɔnɔ ko o fana b'u ka laɲini na ayiwa ko n'o yɛrɛ bɔra ye min yɛrɛ ye chemin de fer baarakɛlaw ye olu kɔni degunnenba de don nin waati in na ko ka cogo kɛ cogo min na olu kɔni bɛ bɔ ni degun ninnu kɔni kɔnɔna na ayiwa nin n'a ɲɔgɔnna caman de kɔni bɛ ayiwa ninnu ka laɲiniw kɔni na nin waati in na ayiwa UNTM kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko baarabila in bɛna kɛ kangarimada baarabila de ko ka d'a kan ni nin ko ninnu kɔni ma ɲɛnabɔ ni wulikajɔ minnu kan ka kɛ kɔfɛ u bɛ tila k'olu fana bila sen kan ayiwa tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko premier ministre ni o ye ministre ɲɛmaa ye Sumaworo Gubayi Mayiga ayiwa nin dɔgɔkun furancɛ in kɔni na ale tilala ayiwa yaala dɔ la min kɛra jamana camancɛ yan dugu kɔni na ayiwa an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko yaala in senfɛ premier ministre kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko jamana bɛna ayiwa marifa bila baara dɔw kɔni bila sen kan cogo min na min yɛrɛ ye ayiwa camancɛ dugu ayiwa kɛlɛbolo minnu bɛ yen olu fana bɛ se ka marifa bila i n'a fɔ ayiwa kɔrɔnfɛ kɛlɛbolo bɛ ka marifa bila cogoya min na ayiwa premier ministre kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin baara ninnu kɔni bɛna daminɛ joona a tɛmɛ ko ka d'a kan nin min yɛrɛ ye ayiwa nin lakanabaliya min kɔni sinsinnen bɛ nin yɔrɔ ninnu na ayiwa a caman kɔni ye ayiwa kɛlɛbolo kɔni ayiwa olu yɛrɛ ka kɛlɛw kɔni nɔ ye ayiwa premier ministre kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni maa o maa kɔni n'i ma marifa bila ayiwa ko i kɔni bɛ jate i n'a fɔ ayiwa jatigɛ wale tabaw kɔni dɔw de kɔni fɛ ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani ce aw ka kulomajɔ la